أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين تبشر في الله جبا أم أوفو كولي مندون كدل على في على كهنة أنا كشي أنا كبركة على كوجيدي ننا وكلنا بلا جلنكا أما ولا الدنيا كفو أم بوركينا جمانا كا أني أنكر مغو دين السيد شريف بدر علي عثمان حيدر bobo jula so temene ko fe bi avril kalot le muga ani woro ambe nyangoloko ale bi frontière dugula kata Côte d'Ivoire fan fe jamiyatan sardin tonde monombe ubora ka sirfika kumbe ka bismillah ka wajul kana belebele bismillah ayebi uka place de peuple qui s'en fait no ye kana belebele ye dugu era chamanchala la seli muno ni badara yake angeje anganya mada osorotaw fe ala barakala masami ya sigi bisun na majine ala fe ala kan ma wol herala wara ko ka foridi dunoma ala sona ankara mo ana no fe jama ani bureau national bureau international o ka delegation en soria ka ankara mo blastra kana bo nyangolo kana ambaro ambe na baga befo ka dugo ko onani alaka ka here alaka here chaman kanu e mo yanga wele jabi e ansi yongo bea kelengere ma ka bokko diwara wangolo ana no fedu ansaru yamma ko ka bokko diwara kana franka pour que ka segen barani nyana maya nimbe yankara mo ka jija ana ka chesri ana e wuri kalomi ka dinena nimbe o sababu le to ivoire ne burkina ba ka faranyo ka ayalo ko atmantel ka ke ora mala fo kala barkala a do ko kala mo tere no an shikara mo shirifu usman madan aidara ye alaka anyame alaka anyame yona alaka na porota alaka dan jugu beche vraiment be na baga be fo kan kala mo badra ali aidara fo vraiment ka bora kaso na kaso donc am be sigino kala lame donc am ya fayni be fe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa imam bela jeni togola ambe islamo bela jeni fo ambe na baga bela jeni fo ke fara musoka duna fara jatika anu sonka disuina ko sobe parce que ala ere ko ama qur'ana kono innamal mu'minuna ikhwa islama bela jeni fakile bakile anu sonka disuina ni loro ina imamu togola ka anka karmo che adece kumbe mi badra ali amba nyini ala fe ya rabbela nani ka ke amma duguma here ya rabbela ala mo kera amba nyini ala fe abora fasola abi faso kono madola be se ka fo burkina mali Côte d'Ivoire tubabu be se ka danfara do ani ñogonche mais juskuna o se ka borni do ani ñogonche juskum bela jeni kili amba nyini ala fe ya rabbela halibi anche kanu ala majidla kana dieme ya rabbela ala mokera kana sutra ya rabbela ala mokera kana wasa ya rabbela ala mokera amba nyini ala fe abe jihadi mina atagabaye ala utale ya rabbela ala ma tagala kana taga ya rabbela ala mokera kana taga ya rabbela ala mokera mo korba kuti ni shibaga be kan yona kana fo ba nyimi sabu kuma tigi be kuma ta anda tuguni ambe boni yoro ina ka kuma sai kadi kuma tigi ma wala amba fo ko aka bismina anu sonka di na nani dugula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamata amba fo ni islamaya ka foli no yala ka kisini ala ka nema ala ko jidi ambela jenika ambi foli folo anga famona ka foli la se anga lon ke bawo mamunu yan soro kene kanya ka foli la se na baga bela jenima ka foli sege an karamo ma asiji Sheriff Usman Madan Haidara ale min kera amma sababu nyumaye ka foli la se ambal makema السيد بدر علي حيدر
an b'a fo a sɛgɛbali k'a fɔ k'a sɛgɛbali ka yafa caman ɲini a fɛ Burkina bɛ bɛɛ tɔgɔ la a bi yan Burkina yan depuis le 14 ka yala Burkina fan bɛɛ a ye tugan kɛ ka nuna kɛ ka gasa mara kɛ ka dedugu kɛ a ye yɔrɔ caman kɛ nin taama nin kɔnɔna na a y'a sen jɔ togoda caman na an b'a ɲini Ala fɛ a ye nin baara min kɛ Ala ka kɛ alijinɛ sara ye a ye duwawu minnu kɛ an ye duwawu ninnu Ala ka bɛɛ minɛ ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ karamɔgɔ ye ko an nisɔndiyalen don a nali la nka Bogokaw ye min fɔ hali bi fo hakili ka t'o la an bɛ min ɲini karamɔgɔ fɛ o de y'a ka to Burkina parce que Burkina depuis an donna yan bi bɛɛ bɛ ne ɲininkara ko toli ko min fɔra k'a bɔra wa donc o la an bɛ min ɲini karamɔgɔ fɛ o de y'a ka to an fɛ Burkina Ala k'o kɛ vraiment an nisɔndiyara karamɔgɔ bɛna duwawu minnu kɛ an ye Ala k'a bɛɛ minɛ a kana siga pewu ni Ala sɔnna ma duwawu min bɛ kɛ su in na yan a kana siga la pewu a minɛnen don parce que ninnu tɛna foyi kama ni Ala yɛrɛ tɛ donc o la a bɛna duwawu min kɛ an ka jamana ye Ala k'a minɛ an ka jamana faamaw ni jamanadenw Ala k'an kan bɛn kelen ma a nana degun minnu sɔrɔ an fɛ yan Ɲangolo Ala k'a degun bɛɛ wuli a nana degun minnu sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ Ala k'u wuli tanga ɲinilen kɔ setigi Alahu Taala fɛ ka bɔ shetana tɔɔrɔ ma ani sini kɔfɛ ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye Ala min y'a daminɛ ni o Ala b'a laban ani an kɛlen kɔ ka sɔli ɲini setigi Alahu Taala fɛ a ka kisi ni nɛɛma kɛ an kuntigi Muhamadu kan a n'a so dunŋɛw ani fɛn o fɛn tugura a nɔ kɔ ni ɲumanya ye fo ka taa se jɔ don ma an bɛ Alahu Taala barikada bi su in na an jɔlen don Ɲangologo ni an karamɔgɔ den ye Sheikh Usman Sherif Madan Haidara den Badara ka na an fɛ yan a ka di an ye a diyara an ye an nisɔn fana ka di ja mɔgɔ dɔw bɛ bɔ a la i ti k'a ye aw bɔra a la ka k'a ye aw mɔkɛ de nana tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ aw fana wulila ka a fa sɔrɔ ka tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ aw mɔkɛ de nana fɛn datugulenw dayɛlɛ ja a ti datugu tuguni kira mɔdenw anw b'aw de kɔ wa anw bɛ sa aw nɔfɛ ni aw kɔsɔn ye Ala bɛ fɛn bɛɛ dilan ka tila k'a fɔ a ye ko musow ko k'a f'i ye k'o bɛ duwawu ɲini i fɛ ka tila ka duwawu k'i ye k'i n'i hakili jigira burukura kɔ tuma o tuma k'i k'a fɔ amina yarabi sabu Burkina ŋaniya bɛ Mali kɔnɔ ni hakili jigira Ɲangologo wa tuma o tuma k'i k'a fɔ amina sabu an bɛ duwawu k'i ye ka duwawu ɲini fɛ ka bɔ kuma na nin yɔrɔ in na hakɛto b'ara sɔli ala Muhamadu wala silamɛw tanga ɲininen kɔ Ala fɛ ka bɔ Ibilisa tɔɔrɔ ma n'o ye sitane min kɛra faralakɛnufɛn ye ka bɔ Ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na an bɛ laban k'an sinsin ni setigi tɔgɔ barikama ye Ala min ye ko daminɛ ni wala kelen de bɛ ko laban an sinsinlen kɔ ni setigi tɔgɔ barikama ye an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ani nɛɛma caman ɲini Ala fɛ a k'o kɛ danfɛ wala sɔrɔ ma ka n'o ye Muhamadu alayhi salatu wa salam Muhamadu min cili kɛra danfɛn bɛɛ ma nɛɛma sɔrɔ ye cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan ka fara hali baganw kan o la an bɛ kisi wɛrɛ ɲini Ala fɛ a k'o kɛ a so dingɛ sanumanw kan so dingɛ minnu jɔra silamɛya jigi kɔrɔ kabi kira Muhamadu Mustafa tile fo ka se bi anw ma o kɔfɛ an bɛ kisi wɛrɛ ɲini Ala fɛ tuguni a k'o kɛ kira ka sahaba ɲumanw kan jɛɲɔgɔn minnu ye a nɔkantugu ni tiɲɛ baarali ye fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ nabaga cɛ a n'a muso denmisɛn fara maakɔrɔw kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye n'o de Ala ka kisi kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen kan o la an b'a ɲini Ala fɛ su in na sa an sigira ale Ala ka diinɛ tɔgɔ la su in na Ɲangologo kɔnɔna la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲuman wuli
fɔta minnu n'o bɛna fɔ anw fɛ an b'a ɲini ala fɛ a faamu ko ɲuman ala k'a di lamɛnbaaw ma an b'a ɲini ala fɛ an donna dugu in kɔnɔna la ka sɔrɔ hɛrɛ ko minnu bɛ yarabi an ma ala k'olu jidi an donna ka sɔrɔ dekun bɛ maa o maa ka tɔɔrɔ ko la an b'a ɲini ala fɛ doni ye tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɔli sababu ye ala k'o latigɛ an b'a ɲini ala fɛ banabaatɔ minnu bɛ yan ala ka kɛnɛya di kɛnɛyabaatɔ minnu bɛ yarabi an ma ala ka kɛnɛya di ala ka sababu ɲuman kɛ an ye ala kana an sara kɛ diɲɛ ye an b'a ɲini ala fɛ sidiya ni kɛnɛya ni kɔrɔta ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an don kun ye silamɛya dɛmɛli min ye an b'a ɲini ala fɛ silamɛya ala k'a dɛmɛ ala ka an fara dɛmɛbaaw kan ala k'an ye a dɛmɛbaaw la a dɛmɛbaaw yarabi an ma ala k'u dɛmɛ ala k'o k'a ka ala ya bonya kama an ka taaba minnu fana ye an kɔ ala ka nɛɛma la yarabi an ma min bɛ o ni ala cɛ ala k'o yafa min bɛ o ni jɔn dɔw cɛ o ka jurumuntɔya kama n'u ka jɔnya kama yarabi an ma ala k'o ta u ye saya in b'an yɛrɛ sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ an ala bi ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ ala k'o k'a ka ala ya bonya kama ala k'o k'a ka kɔsɔntigiw kama ala k'o kɛ sigi in bonya kama ala k'o kɛ kira n'a sodingo kama sɔlila rasulu kɛrim walasa ɲangolo kɔkaw an bɛ sigi an bɛ ala tanu ka ala fo ka ala waliɲuman dɔn ka ala barikada ala min sɔnna ka su in sigi latigɛ ne ni aw kan ani an jurumu ka sɔrɔ a ma fɛn di ala ma a ma fɛn k'a ye o kɔrɔ ye jumɛn saka maa caman bi su caman nata ala bolo a t'a di i ma su dɔw bɛ i jigi ma da o kan setigi masa bi o dira i la la su in na an y'an jigi da su in na kan ni an ka laɲiniw ye ala sɔnna a ma k'a jira an na o la an bɛ ala ye fo ka ala barikada ka bɛn bi le 26 4e mois 2017 an bɛ burukina kɔnɔna la an n'an balimaw a n'an sindiw burukina dugu jumɛn n'a bɛ fɔ o ma ɲangoloko ka kafo ɲɔgɔn kan ale ala ka diinɛ tɔgɔ la n'a jara ala ye su in na an bɛ o sigi de la walasa an bɛ segin ka hakililajigi kɛ lamɛnbaaw ye komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na ala subahanahu wa taala mana min na a ye silamɛya di muhamadu mustafa ma anw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jinɛ mana d'an ma yan a ma di uraniyaw ma k'o kana d'an ma a ma di melekew ma k'o kana d'an ma fo n'a kɛra ala y'a tɛmɛ a ka jɔ dɔ de fɛ n'a y'o k'a ka kira ye muhamadu alayhi salatu wasalam wala n'o hukumu kɔnɔna ye ala ma foyi ɲini muhamadu kan sa n ye fɛn minnu jigi kan n ka kumakanw na i k'o lase silamɛw ma i k'o lase adamadenw ma janko u bɛ se cogo min na ka bɔ e muhamadu n'o ma n'o bɛ se ka ni ala sɔrɔ o la n'o hakililajigi ye kitabutigi b'a fɔ an ye muhamadu mustafa kumana min na a kɛra kira ye a ye san 10 de kɛ a b'a la ka maaw waju ka maaw wele ka na ala ka diinɛ ma mun kama adamadenya ɲuman bɛ se ka sabati cogo min na hɔrɔnya bɛ se ka sabati cogo min na ala ka nɛɛma bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o la n'o hukumu kɔnɔna ye ala sɔnna a ma a balimakɛ a n'aw ka gerebukɛ ani aw denkɛ n'a ka kalanden n'o ye Elhaji Ali Usman Madani Haidara ye aw ɲɛkun tilenna la su in na an ka dɔnta ye min ye o ala subhanahu wa taala kumakan na ani a ye muhamadu min ci k'a kɛ kira laban ye o taara ka minnu to ye n'o ye a ye nɔ minnu jira an na a n'a ye kumakan minnu fɔ ani a ye wale minnu kɛ an ka dɔnta mana kɛ minnu ye an minnu da silamɛw tulo ka najara ala ye o la sa yanni o cɛ a bɛ wajibiya duna ɲuman kan jango silamɛya bɛɛ n'a keleya tɔgɔ la ala subhanahu wa taala ka diinɛ tɔgɔ la
ni donna dugu kɔnɔ walima jamana kɔnɔ walima du kɔnɔ a bɛ wajibiya i ka i ka foli bila i ma ɲɔgɔn na o la sa an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Burkina jamanatigi ma n'o y'a président de la république ye an bɛ a fo ni sigiyɔrɔ in na ni silamɛya ka foli ye k'a ka gouvernement baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ a ka premier ministre la ka taa se a ka gouvernement baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'o bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye o kɔfɛ an donna ɲangolo ko min kɔnɔna la su in na an bɛ foli lase a dugutigi ma ni sigiyɔrɔ in na ni Ala ka silamɛya tɔgɔ ye dugutigi foli kɔ an bɛ foli lase diinɛ baarakɛla fɛn o fɛn bi yan maa o maa bi yan n'i y'a témoigner k'a fɔ Ala ye kelen ye Muhamadu y'a ka ciden ye ko sabatira dusukun na an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma Ala ka silamɛya tɔgɔ la o kɔfɛ an ka ɲɛmaaw ani an karamɔgɔw ani an faw n'o ye ɲangolo ko imamu ye u ye an sɔrɔ su in na kɛnɛ in kɔnɔ yan ka na fara u ka kalanden kan ani u ka gerebukɛ kan ko an ka su in na ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ saka o la an bɛ foli lase u ma dan tɛ foli min na k'u fo u ye wulikajɔ min kɛ ka na u sigi an fɛ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen to yen ka na fara an ka su in na an b'o fo o la k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'a f'u ɲɛna dɔrɔn dakuru ɲɛ kelen saka n'a bɛ fɛn jira Ala ka gerebu kɛnɛ na a bɛ min jira o y'an ka imamu bɔra ka min fɔ n'o de Ala ko kuranɛ kɔnɔna la ko les musulmans sont des frères et sœurs ko silamɛ bɛɛ lajɛlen de ye c'est-à-dire balimaw ye cɛ fara muso kan donc o y'o kuma in o y'o sabati an dusukun na mun kama an k'ale yan o bɛ kɛ ni silamɛya keleya de tɔgɔ ye n'o ye a balimaya ye o la sa saka a bɛ fɛn wɛrɛ min sinji tuguni o ye an ka nin tournée in an filɛ ka tournée min boloda jamana kɔnɔna la n'o ye Burkina jamana ye kabi an bɔra an fa dugukolo kan ka se yan an ye tɔgɔ dɔ ɲini k'o ta ka da la mun kama n'i bɛ wuli ni silamɛya tɔgɔ ye a ka kan i wuli kun ye min ye maaw k'o dɔn o la sa an ye tɔgɔ min ta ka da an ka tournée na an y'o kɛ Ala subahana wa taala kumakan ye kumakan min n'a y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔna la ko aw minnu dara ni Ala la ka limaniya k'a fɔ Ala ye kelen Muhamadu y'a ka ciden ye a ko cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés et rappelez-vous les bienfaits de Dieu sur vous chacun ye nin ta ka nin k'an ka thème ye mun kama nin kuranɛ haya in an y'a ye an karamɔgɔw b'a kala an y'a ye k'a fɔ a bɛ kalan an ka misiriw kɔnɔ an y'a ye an ka kɔɲɔyɔrɔw la a dugawukalanw senfɛ nin kuranɛ haya in bɛ kala an ka denkundiw la a dugawukalanw senfɛ nin kuranɛ haya in bɛ kala nka saka baara t'a la ka kɛ ni a ye kulibali do dɛ o la sa min bɛ jɔ kan o de i bɛ min dɔn ani i bɛ se ka min kɛ i yɛrɛ ye mɛ i b'a fɔlɔ Ala ka silamɛya de la o kɔrɔ i ka dɔnta ye min ye Ala ka diinɛ la o de bɛ wajibiya i kan i k'o lase Ala ka jɔnw ma mun kama hɛrɛ bɛ se ka an ka jamanaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an ka duw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an yɛrɛw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o la saka n'o hukumu kɔnɔna ye an ma ɲinɛ Ala ka nin kuranɛ haya in kɔ an y'a ye dekun o dekun bɛ an kan bi tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ an kan bi an sigiyɔrɔ la jamanaw kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ la hali an ka misiriw kɔnɔ foyi tɛ nin kuranɛ haya kelen karamɔgɔ bɛɛ ɲinɛn'a kɔ n y'o de f'i ye n ko n bɛ ka Ala de ta fɔ nin tɛ ne ta ye
nin tɛ n fa ta ye mɔkɛ ta tɛ jɔn ta don setigi ala min y'an da k'an bila dugukolo kan n'an b'a la ka fiɲɛ sama ka sɔrɔ an ma fɛn d'a ma ni y'o kuma k'a ye wa a bɛ laban k'an bɔ yan tuguni an se yɛrɛ t'a la ka taa an jɔ k'an ɲininka an wolo n'an sa cɛ an ye min kɛ o la Saka n'o ka kumakan bɛ ka fɔ i kana tamakiya o fɔli la fɛn min bɛɛ lajɛlen bɛ segin ala de ma an bɛ kuma an zɛmɛli ala la n'o de ye hasbunallah wa ni'mal wakil ye billahi billahi n'i sɛmɛ ala la ka bɔ Saka fɛn bɛɛ lajɛlen bila ɲɛ bɛ ɲɛma o ɲɛma la ninnu bɛɛ lajɛlen sigira yen de u si ni ɲɛmaya ma na o e ɲɛ bɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen a kala yan de maa si ni dɔnni mana yan o la sa ala min sɔnna ka jɔnw sɔn nin yɔrɔ fitininw na diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ ko ala ye n ka kuma fɔ kana tamakiya ala se silamɛw ma minnu k'a faamuya min bɛ ka bɔ dusukun na baw k'a dɔn o la sa an y'a ye ala subhanahu wa ta'ala ka nin kumakan zanuman bɔ yen ni sabati bɛ ala subhanahu wa ta'ala ka kitabu kɔnɔna la a ye kitabu min wusaya ka tɛmɛ jigi kitabu bɛɛ lajɛlen kan n'a bɛ fɔ o ma Quran ko muminu aw minnu ko a dan bɛ ni ala la a minnu ko a dan bɛ sagakunu na ko ni ala bɛna aw jɔ k'aw ɲininka a ka baara kɛtaw la aw minnu dara la ko Muhamadu ye ne ka ciden ye tigitigi o tuma na a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na Saka a kana fara fiyewu o kɔfɛ dun ni a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na a ye ne ala ka nɛɛma barikada ne ala ka nɛɛma bɛ barikada ni jumɛn ye a bɛ fɔ o de ma sa ko a ka jokow waleya n ye min k'i ye o tuma na o barikada n ye n ye nɛɛma min d'i ma o barikada n ye wala i b'a ye Seydina Ali b'o fɔ karamala waja cɛ min ni ala y'a ɲɛda sanuya n'a ma sujudu b'i bolo ye a ko ale bɛ min fɔ jɔnw ye ko n'i ma se ka ala ka nɛɛmaw barikada ko i kana ala ka nɛɛma ta k'a kɛlɛ billahi ni jɔn o jɔn ma se ka ala ka nɛɛma barikada o kɔrɔ ye i ma se fiyewu ka kɛ ala fɛ o tuma na ala ye nɛɛma minnu k'i ye kana sɔn fiyewu k'olu ta k'a kɛlɛ mais ni ala ye nɛɛma min k'i ye ko i kan'o ta k'a kɛlɛ maa jumɛn bɛ yen min bɛ se ka ala kota o tɛ yen ala kota yɔrɔ tɛ adamaden na o jɔn de bɛ se ka fitiri wale ala ma k'a dabɔ a kama i dalen kɔrɔ ko ala k'a fɔ n tɛ se ka ala kota fiyewu fo n ka kafiriya ma n'o de ye n ka fitiri waleya ma o de b'i bila i bɛ sɔrɔ ka ala kota Saka n'o tɛ ala kota yɔrɔ tɛ danfɛ maa fanji la o tɛ yen ala kota yɔrɔ tɛ maa la ala min y'i da k'i bɔ i ba dɛbɛ la ka na n'i ye diɲɛlatigɛ la e k'i miiri o laban ka i bila i ba denzo la kalo camanw kɔnɔna la kalo kɔnɔntɔnw bɛ yen kalo tanw bɛ yen 11 bɛ yen 12 bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen den bɛ mara a marayɔrɔ la fo ka taa fɔ a sera jigi ye waati min na denmansa ka sɔrɔ k'a jigi a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ o la den kan ka jumɛn miiri ala min sera ka ne bila nin foroko in kɔnɔna la nin yɔrɔ la fulu in na ka ne balo nin kɔnɔna la ka sɔrɔ n fa kun tɛ dumuni d'i ma n ba kun tɛ dumuni d'i ma o tuma na ne yɛrɛ tun bɛ balo ni jumɛn ye kalo bila ka taa yɔrɔ jan dɛ i kun bɛ balo ni ala ka se di i kun bɛ balo ni ala ka se di ni ko i ba kun bɛ dumuni min kɛ k'o kun b'i sɔrɔ yen an b'a fɔ munna i nana i ba dun kun bɛ kini dun munna i nana o ma kini don i da f'u ye sin de don i da ni ko i ba kun bɛ ji min munna i nana diɲɛlatigɛ la u ma fɔlɔ ka ji d'i ma f'u y'i bisimila ni sin de ye o tuma na i kan k'a dɔn ko fɛn dɔ de y'i balo yanni i kana diɲɛ kɔnɔ wa i nalen kɔrɔ kɔ tuguni i ba si min tɔ yalima e min b'a la ka na o i ye nɔnɔ sɔngɔ dɔ d'a ma k'a k'o kɛ si in kɔnɔ i k'a min wa i bɛ ba yɛrɛ ɲininka yalima ale yɛrɛ ye nɔnɔ dɔ kɛ si in kɔnɔ ka bila e ɲɛ wa
n'aw si m'o kɛ o kumana jumɛn b'aw ma ka ala ka nɛɛma ɲini sa k'a barikada a y'o min k'aw ye o tumana o kɔfɛ dun i kɛra cɛ ye sa walima i kɛra muso ye o tumana ala y'i da a y'i dafalen da n'o de ye y'i da kɛlen da i bi ko dɔn i hakili ka ɲi foyi t'i la o tumana ala min y'o k'i ye a dɔn k'a fɔ ala ye dafa a ye ɲɛ d'i ma ka bolo d'i ma ka sen d'i ma nin bɛɛ lajɛlen ka ɲi nka a ye dɔw jɛ nin na i man gusa u ye dɛ ayi nka a y'a den kɔni ma o tumana mun bɛ yen sa ala y'o minnu d'i ma sa Sedina Ali ko i kana sɔn fiyewu ka ala de ko ta ni olu ye n'o de ka ala kɛlɛ ni a ka nɛɛmaw ye a ye hakili min d'i ma sa o tumana i jija hakili min bɛ kɛ ka jumɛn miiri sa o de kan ka kɛ ka ɲumanw miiri minnu kan ka kɛ i ɲɔgɔnna wɛrɛw ye i kana don i ɲɔgɔnna wɛrɛw gasi la n'i ka hakili ye o tumana wakili kelen i b'o de kɛ ka ala yɛrɛ miiri ala bi sɔrɔ cogo di a ka diinɛ ye jumɛn ye i b'o de kɛ ka miiri o la k'a ka diinɛ dɔn ni o ye o tumana a ye se min d'i ma sa i jija sa i kana taa denni nɔfɛ n'o ye kulibali don dɛ a ye se min d'i ma sa kana sɔn fiyewu k'o ta ka taa ala ko ta yɔrɔ la ala ka nɛɛma don a y'a d'i ma bolo min na dir'i ma sa saka i b'i hakili t'o la a b'i fɔ fɛn o fɛn ma ko ala ko ta n'o ye ka maa dɔ ka nafolo ta n'a ye walima k'i bolo da fɛn dɔ ka i bolo man ka da min ka sariya la o tuma na i k'i jija bolo kana se yen yɔrɔ ma a ye dabara min d'i ma don a ye hakili min d'i ma ka dabara ni faamu min d'i ma o tuma na kana sɔn fiyewu ka da in kɛ ka sindiw fara ka bɔ ɲɔgɔn na kana sɔn fiyewu ka da in kɛ ka adamadenw bila ɲɔgɔn na kana sɔn fiyewu ka da in kɛ ka maaninfinw fɔ ɲɔgɔn kɔ kana sɔn ka da in kɛ ka nafigiya kɛ dɛ a ye ɲɛ min d'i ma dun saka a fɔra ko i k'i ɲɛ bɔ haramuw na ala ka kuranɛ kɔnɔna la a ko musow ma a y'aw ɲɛnafilɛli suuri a ye ɲɛnafilɛli suuli o kɔrɔ a kana lajɛli kɛ ni yɔrɔdiya ye ni ne ala tanama k'o lajɛla ye a kana sɔn k'o kɛ a ko cɛw fɛnɛ ma a y'aw ɲɛnafilɛli suuli a y'a lajigi ni ala bi aw ma a kana haramu filɛ ni ɲɛ ye o tumana a y'a di e min ma ala mago bi i k'a barakata a ye ɲɛ min d'i ma sa i k'a dɔn ko a ye dɔw jɛ ala de o tumana a dira e min ma i jija sa i kana ala ko tan n'a ye dɛ ne ko ala kota yɔrɔ jumɛn bɛ adamaden na ma min bɛ miiri ka ala ka nɛɛma barikada yalima ala kota yɔrɔ jumɛn bɛ adamaden na tuguni fɛn o fɛn bɛ adamaden na ala ye fɛn o fɛn da maanifin na a bɛɛ dabɔra de ka ala barikada a ko o tuma na o kɔfɛ sa n'a y'aw ɲɛnafilɛliw suuli a y'aw jija a ka hakili to aw ɲɛmana la a y'aw hakili to aw ɲɛmana la o kama n y'o de f'i ye n ko an y'a laɲini an ka nin tournée k'a tɔgɔ da ala ka nin kuranɛ haya in na mun kama dekun minnu bɛ an ka duw kɔnɔna la balimaw faralen min don sindiw faralen min don maninfinw faralen min don duguw ni kabilaw ni diɲɛlatigɛ jamanaw faralen min don ni kalondɔgɔ min ye ni ni kuranɛ haya in taara ka baara kɛ n'a ye ala bi sɔn an bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn minɛ nka sara ye jɔn ta ye sisan an bɛɛ bɛ jɛ k'o di ala ma o kɔrɔ ye jumɛn saka duw cilen don ni jumɛn ye ni dɔw ye k'olu b'u bolo minɛ ni dɔw ye k'olu t'u bolo minɛ duw cilen don ni nin a fɔ du joli joli bi ɲangolo ko yan yɔrɔ la balima minnu y'u kɔ don ɲɔgɔn na ko dɔ b'a bolo minɛ dɔ t'a bolo minɛ n'a tɛ aw fɛ yen a bɛ anw fɛ yen ngo n'a tɛ ɲangolo ko ye a bɛ anw fɛ yen ala ka silamɛya de kumakan don an bɛ min yɛrɛ ala ɲɛkɔrɔ an b'o de fɔ aw ye o wala n b'a fɛ ka min fɔ ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kunfin o i ka se k'i ta yɔrɔ dɔn a la i k'a faamuya o tuma na n b'a fɛ ka jumɛn fɔ globalement o ye jumɛn ye n'a fɔra ko a ye fara ɲɔgɔn kan jɔnw ka fara ɲɔgɔn kan sisan an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na o kɔrɔ ye aw minnu dara la k'a fɔ ala ye kelen ye muhamadu y'a ka ciden ye o tuma na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka juruba kelen minɛ mun kama
dɔw bɛ yen olu ko k'olu ye tijaniya ye dɔw bɛ yen olu ko k'olu ye sajaliya ye dɔw bɛ yen olu k'olu ye kadiriya ye dɔw bɛ yen olu ko k'olu ye sufiya ye dɔw bɛ yen olu k'olu ye wabiyaw ye dɔw bɛ yen olu k'olu ye sunamaw ye ayiwa ne hakili la nin sabati in bɛ fan bɛɛ o ah tijaniya o ti yan wa kadiriya o ti yan wabiya o ti yan wa ayiwa a fɔ sufiyaw yɛrɛ o ti yan o tuma na nin si tɛ kojugu ye mais nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ o ti kojugu ye o n'o bɛ fɛn jira o na silamɛya de ka kɔrɔta jira kɛ barisabula ninnu bɛɛ lajɛlen y'a faamuya f'u ye caman fara a kan k'a fɔ ko nin bɛɛ ye ala ka diinɛ ye mais baasi t'a la o nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ silamɛya ye o tɛ problème ye chacun n'o bɛ fɛn jira o bɛ ala ka diinɛ kɔrɔtali de jira o bɛ ala ka diinɛ bonya de jira nka a bɛ cogo min na anw fɛ yen a bɛ ala ka diinɛ dafirili de jira a bɛ ala ka diinɛ dafirili de jira ni mun ye an bɔra nin diinɛ c'est-à-dire nin taaboloba in bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka an si tɛ yen min bɛ ɲɔgɔn fɛ an si tɛ yen min bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ de filɛ ni min wale a tɔ wabiya ye ni maa min ma kɛ wabiya ye sa fo lahara i n'o ti ɲɔgɔn ye mais aw bɛɛ dun ye adamadenw de aw bɛ ala ka dugukolo de kan ala dun y'aw bɛɛ da k'aw bila yan ni min wale tijani ye ni maa wɛrɛ ma kɛ o ɲɔgɔnna ye o fɛnɛ ti kɛ o fɛ anw ka diɲɛ laban dugukolo ka foyi tɛ bi anw ka silamɛya la ni nin dɔrɔn tɛ mais ka sɔrɔ kɛlɛko tɛ o n'i y'a faamuya kɛlɛko tɛ n'i mago bɛ ala la kɛlɛko tɛ n'a sɔrɔla i ka sira in wulibali don ko faamundigi kan ka tugu a kɔ kɛlɛko t'a la o kana sɔn dɔrɔn min ko ale ti wabiya ye e kana sɔn k'o kɛlɛ mun kama ko a t'a ye o tuma na min ma don a la wabiya o e fɛnɛ kana wuli o kɔnturu la k'a fɔ ko o ta ti tiɲɛ ye ayi e tɛ se k'o ta kalondigiya o e bɛ se k'i ta de defa nka min ko a ta ye tiɲɛ ye i tɛna o ka tiɲɛ kɔni bɔ yen o tuma na n'i dɛsɛra k'o ka tiɲɛ bɔ yen o tuma na mun bɛna bila aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sa ala ka kuranɛ haya ye o bɛ effacer ka bɔ yen pewu o tuma na ni ala dun ka kumakan dɔ effacera ka bɔ silamɛ dɔw dusukun na ka sababuya kɛ diɲɛ in nata ye ka sababuya kɛ diɲɛ in nafolo ye ka sababuya kɛ diɲɛ in place ye i k'a dɔn ko i nin tɛ ala yɛrɛ de k'ale diinɛ la e nin t'a la ay ala ka diinɛ de don dɛ nko i nin tɛ ala k'ale diinɛ la i nin tɛ ala ka nɛɛma la bilahi ala ko a y'a ka nɛɛma da jɔnw kama mɔgɔ minnu sabalila ka muɲu ka ɲɔgɔn minɛ ala ko a ye alijinɛ dilan ninnu de kan ka jugu ba alors mais anw dun ko an di sabali fo ne ta de ka kɛ e ta ka to yen e ta de tɛ tiɲɛ ye alors ka sɔrɔ ala de y'an da k'an ka baara kɛ a ma foyi ɲini an ka k'an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn to yen min bɛ min na o k'o kɛ mais a y'aw cɛsiri a ye baara kɛ muhamadu a fɔ i mantonw ye u ka baara kɛ a fɔ silamɛw ye u ka baara kɛ ne ala kalenna n'u ye baara kɛ wallahi ne ala b'u ka baara o i b'a la ka min kɛ ɲɛ b'a la o n b'a ye muhamadu y'a fɔ silamɛw ye k'u ka baara kɛ n'u ye baara kɛ e muhamadu yɛrɛ bɛ n'u ka baara ye o muhamadu y'a fɔ silamɛw ye ka baara kɛ tuguni n'u ye baara kɛ u yɛrɛ damaw na ɲɔgɔn ka baara ye ayiwa anw ta in bɛ cogo di anw kɔni ɲɛ bɛ ɲɔgɔn ka baara la dɛ barisabula foyi ti anw fɛ yan ala ka kuranɛ haya sabatilen kɔ fo n'a kɛra k'o tan ne y'a faamuya ko i bozi de kan ka bila baasi t'a la i bozi bila mais f'i k'a dɔn i bɛ k'i bozi min bila ala ka silamɛya tɛ kira m'a fɔ maa si ye ngo ɲangolo ko kaw ala ka silamɛya ti bozi ye kira ale salatu wassalam a m'a fɔ a ka hadisa si la ko ni maa min y'i bozi bila k'i ye silamɛ o tɛ yen m'o fɔ maa ye m'o fɔ dɛ a y'a lamɛn n'i ko k'i y'a faamuya ko silamɛya in ko tuma na ko i b'i ka kurusi sen de tigɛ o la sa e ye silamɛ ye o tuma na n'i y'a faamuya ten k'o de bɛ arranger baasi t'a la mais min ka kurusi sen ka jan fo i k'a dɔn o ka kurusi sen janyali o a n'a surunman o si de t'a bɔ e ye tuguni barisabula ala de ko diinɛ ye diinɛ de ye n'a ka di min ye o bɛ don a la n'a man di min ye o tɛ don a la o tuma na a man kan tuguni e ka kurusi jandigi in kɛlɛ
kada jumɛn wɛrɛ ka tuguni ala ka kuranɛ kɔnɔna la kuranɛ mumɛ bɛɛ kurusigo kuma tɛ yen kada jumɛn wɛrɛ ka tuguni ni n ka dalilu dafalenw ye kira alayhi salatu wasalam a ka hadisa mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a t'a kɔnɔna la ko ni min y'i ka kurusi janya walima ni min y'a suruya ko i ye alijinɛden ye o tɛ kira kumakanji la ayiwa n'an bɔr'o la don an bɛna kɔlɔsi la an b'an karamɔgɔw ma ɲangolo ko ya n'a bɛ ala ka kuranɛ haya min na ko kɔlɔsi a ye kɔlɔsi ta n'a bɛ yen o k'a jira n na a ti ala ka kuranɛ mumɛ bɛɛ ko a ye kɔlɔsi ta ko kɔlɔsi de ye silamɛya ye o ti ala ka kuranɛ mumɛ bɛɛ kira alayhi salatu wasalam k'a da ka tuguni mun kama kuma dɔw la an bɛ se ka tugu kira nɔfɛ n'a ka waliw ye a ye fɛn minnu kɛ an bɛ se ka ladegeli kɛ ni olu ye mais a tɛ kira ka ladegeli foyi la ko maa dɔ ye kɔlɔsi ye kira bolo k'a fɔ ko o tuma na muhamadu ye kɔlɔsi in jira ni maa minnu ye kɔlɔsi in minɛ e de ye silamɛ ye n ko o tɛ kira ka kumakanji la alors an bɛ danima n'o tɛ a n'a ɲɔgɔnna ba kɛmɛ mais n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn kalon de don ni ko i dara ala la i dara ka kira la kira alayhi salatu wasalam a bange ani ka taa s'a ka soma yɛlɛmali ma a ye baara minnu kɛ o ye jumɛn ye ka maaw wele ka na ala danaya ma ka maaw wele ka na ale muhamadu ka kiraya kelebantiyali ma o kɔfɛ dun a ye jogo de jira u la jogo alhamdulillahi rabbil alamin baden tebe shirfila la jabaw nin tu an ye ɲangolo ko an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la ka na an fɛ an karamɔgɔ Seyid Sharif Osman Badara Haidara a ye nin laseli belebele nin kɛ ka bɛn avril kalo tile 26 ma an b'a deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na an bɛ Burukina dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Badara tɛmɛna yɔrɔ minnu na ani a se ma se ka jɔ yɔrɔ minnu na an bɛ foli ni waliɲuman dɔn se u bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka waliɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.